kuma caman na a b'a mɛn mɔgɔw da formation en ligne ko e-commerce vente en ligne donc a bɛ olu kuma minnu mɛn e ka da la k'a fɔ o de ye sisan tendance fana taabolo ye an bɛ yɔrɔ min na diɲɛlatigɛ in na fɛn fɛn ye internet baara ye e ka da la k'a fɔ a bɛ ka sanga sɔrɔ nin waati ninnu na ka sanni feere ko baara kɔni k'olu yiriwa internet sanfɛ e ka da la k'a fɔ olu kɔni bɛ ka sanga sɔrɔ donc ka publicitéw kɛ k'i ka produit publicitéw kɛ ka baara yɛrɛ kɛ internet sanfɛ tuma dɔ la k'i sigilen to so k'a sɔrɔ i ma taa kɛnɛ ma mɔgɔw bɛ yen bi i b'a sɔrɔ u b'u sigi so o ka ordinateur n'o ka connexion ale bi o ka téléphone i b'a sɔrɔ o bɛ wari min sɔrɔ kalo kɔnɔ e min bɔ don o don ka taga bureau kɔnɔna na i t'o wari sɔrɔ ka sababuya kɛ diɲɛ taabolow bɛ yɛlɛmɛ kuma kuma baara sɔrɔ cogow bɛ yɛlɛmɛ kuma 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 bɛɛ i b'a sɔrɔ yɛlɛmɛ bɛ don k'o taabolo o la adamaden i kan ka kɛ kuma dɔ la niveau la chaque fois ni yɛlɛmɛ dɔ nana k'i yɛrɛ former k'i yɛrɛ kalan walasa i ka se ka bɔ olu fɛn ninnu kalama an balimaw n tɔgɔ de Yakuba Dawo an ka baara ye min ye o ye formation ye marketing digital hukumu kɔnɔna na entrepreneur baara an b'olu kɛ ani ka taa se fɛn fɛn ye ale bɛ design ni fɛnw ye an bɛ olu fɛn ninnu caman kɛ an bɔra ka min fɔ sisan ka yira k'a fɔ an bɛna formation dɔ kɔni lancer formation min ni a bɛ tali kɛ ale bi e-commerce la i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na ni maa minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka to Mali kɔnɔ ka sanni kɛ Alibaba sanfɛla la i ka da la k'a fɔ minɛnw ka se ka na i yɛrɛ sɔrɔ yan i ka da la k'a fɔ an bɛna o formation in kɔni o de baaraw kɛ an ye o formation kɔni lancer formation o kɔnɔna na an bɛna kuma ale bi Alibaba yɛrɛ kan a nana cogo di an bɛna kuma ale bi application an bɛ se ka installer cogo di i bɛ se ka don fili minnu na walasa i kana se ka don olu filiw la k'i bɔ olu kalama cogo min sanni bɛ kɛ cogo di communication bɛ kɛ cogo di i ni fournisseur ye i bɛ fournisseur ɲuman choisir cogo di i bɛ produit ɲuman charger cogo di i ka da la k'a fɔ an bɛna olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka taa se ale bi i ka bɛn ni transitaire ɲɛnama ye min bɛ se k'i dɛmɛ walasa i ka minɛ a bɛ bɔ Chine ka na a yɛrɛ sɔrɔ Mali la yan ni aw intéressé de don ale bi a bɛ se ka an contacter an ka téléphone numéro la n'o ye 77 41 81 22 77 41 81 22 walima n'o ye 63 86 72 55 63 86 72 55 n'a y'an kɔri nin numéro ninnu na a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ k'i former nin waati in na i k'i former a mana kɛ domaine fɛn fɛn ye walasa fɛn bɛ se ka sababu ye ale bi ka dɔ fara adamaden ka dɔnta kan an ka se ka an yɛrɛ former walasa an ka bɔ kokɔrɔw kalama ale bi an bɛ k'aw kɔnɔ walasa a ka nin formation in an bɛ se ka ɲumanbɔ cogo minnu na a ka da la k'a fɔ o t'a bannen ye dɛ an ka formation fɛn o fɛn mɔgɔ mɔgɔ n'i participer la an ka formation na walima n'i ye an ka service dɔ kɔni k'o san a ka ca Ala fɛ i bɛna bénéficier formation dɔw la i tɛ musaka bɔ formation minnu na o ye donnen ye an ka famille kɔnɔna na don nataw la i bɛ se ka bénéficier fɛn dɔw la i kun kan ka wari bɔ fɛn minnu na i ka da la k'a fɔ i bɛ se ka anw sɔrɔ anw bolo k'a sɔrɔ i ma wari bɔ a la donc ale bɛ an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka se k'a ɲɛsin ale bɛ fɛn dɔ ɲɛɲini ma nin formation in ma ni opportunité in a kana se ka taa k'aw to